amena sujet min fo nouvelle dumon ben kana Mali kono Malion aw kumbe ka hami aka kuranko la aw kumbe ka ami aka kuranko la solution ba sorola aka kuranko la MINUSMA commencera kwa sévère kan we obla we sévère kan bla en même temps tubabu jigi bena tige balwo titri ka jare Vladimir Poutine est candidat. Balmo, pourquoi Poutine est candidat? Poutine est candidat. Aux conséquences, il y a Mali Konala. Poutine est candidat. En Mali, la Moufanaga ngake. Amena andadou nimbela. En même temps, amandadou fene CEDEAO ere fene Konala. Iba ye kafo dagaba wuli dobe. Ni alama jange ni misonga ke CEDEAO ere fene katon. Alna machi kone atnato nimbala ambe wakati mkonala. Donc ibaye kafo nunu nebena ke sujet ouye sans sujet munu mena développer a balmake ani au dengefe nous amara sila jury chercheur. Donc je veux que si ça aka a partager aka kerbla aka j'aime aka ocha a partager ay o fanga boyan pour que ambe baramina a baravzega ambalma ke do wala ko Assimi aussi est candidat on balma a partager amenale do sujet kono si Assimi est candidat ou pas a bena don ni émission konala donc ay ker ay bla aka a partager kojuko donc ne be faire partage de ka augmenter pour que ngado sujet kono ay partage augmenter et partage de augmenter à Kerbla. Donc autant on a l'emballement, on a réclamé partenaire ou faut Jona rapidement. Thé Ashura le maire thé au Mali consommer le thé Ashura arôme minbala goût bala. Ni beka thé Ashura mais c'est comme beka Mali chômage de quel quoi faut les blé bien. Kanga sheku nanga waliu ananga kutubu sheku la sana kane pele pesegu ateta te mochi ko na gelara Mali ko la wuli beka ka sagara nae sheku la sana kane fo. Ambe adenga fu sheku fitini demi kofora ka combien otemelengo ambe sheku sogore ambe afo yan fo sego kam wadam kamara fu mouvement jeka bara palmo aka foli belebele be a présent ba chaque Ahmed Tera palmo abeka barake ka malien farayonga projet ba bolo Mali kama aka bolla kalima beka yinga do mouvement jeka bara la otemelengo balmo ambe chaque sala fo kanjalo ale refa Sékou Daouda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma mancha e mo munu mo bala ambe aka numéro ambe ati esi ya famu donc rapidement voilà amena rapidement amena c'est Habibo Mbolmo Assimi ka candidature Habibo mo chama me ka réagir à la commentaire là OK. Problème d'ala amedou akonna la sans balmo est-ce qu'il y a famu mais amadam ne folo Niger kabako kera Niger CEDEAO jigi karla Niger CEDEAO senkarla Niger CEDEAO dabal bana Niger est-ce qu'il y a famu CEDEAO dongo bana Niger dien bet kera CEDEAO la ka sababu ke oui Niger situation a crise jere chomi a kera CEDEAO kamalo aka keru ka nyekumunga Niger CEDEAO chef d'État Baden a décidé qu'on Niger présente photo ta. Kouti coup d'état qu'elle a la main, kouti segine coup d'état qu'elle a. Balmao bi général Abdraman Tiani a un déplacement que kata Togo. Tara fort voir. Balmao aba donc a fort au déplacement il va blassin jumenga. Il va blaka focus bembalia be CEDEAO jamana on ignorant. CEDEAO bena le sigi pas d'oreke est-ce qu'il y a famu ni clef là ni ma flux le 10 a sigi la mega nouvelle munu met dans les coulisses chef d'état do bala kafo ko jamana saba AES ko ku sanctionner ko ga yangini bere dauga mais chef d'état chamambala ko non ko ni ko be ni jamana nunu sanctionner ko foni binuka ou bien fono ga soro ki be ga français ga keleke. Oh, iba ye kafo jamana munungo ko ni nunun kana jamana munungo CEDEAO la ko ni jamana saba AES ku kana sanctionner balma ba kalama ko for yasimebe ola o for min fle
CEDEAO ko aya interdit à chef d'état bé mo ni sigira élection sera fait qui kana essayer famo général Abdraman Tiani reçoit mais mune kera iba ka fo général Abdraman Tiani aya ka avion ta bi a tuna Lomé atara Togo atara fort voir atara ka présent voir atalo ka présent voir bolma au présent y ko ke mi CEDEAO dabalba donc la CEDEAO ni CEDEAO tagalay elle a maintenant le dos au mur. La CEDEAO a le dos au mur. Ou quand c'est maintenant là, ils sont obligés de faire des baramingues à Irakafo, comme na Togo port, l'homme port, qu'on a la Niger à disposition. Niger m'a dit fin fena, qu'on be sekatata l'homme port là. Balmo, au bas Irakafo, fort à bana CEDEAO ka kumakama. CEDEAO ka kumakan ataka barakena ye obeke sababu ye iba ye kafo CEDEAO nganea mimbe ukono uka sigi mimbe nale balmo anganea obe songabla ne ma fo yo CEDEAO klalen parido parce que côté chamango ko san ko na man koloshi ko coup d'état be kanga jamana la CEDEAO parti badembe bi oluko ko na ma Francis Sueli dabla kanga jamana do be William Gamade est-ce qu'il y a comme ore kera sababu ye balmo iba ye ka fo CEDEAO strango juwe warta ka ni Mali ni Niger ni Burkina ko ko yere de ka terroriste kele kabri nga kodo CEDEAO ma del kan baranga ko ngay coup d'état ka ke jamana la ale ka embargo bioka ka klara deme ta ka di o jamana ma ka soro élection ma ke du jamais vu donc mangande be CEDEAO yere konna la bi balmo asimi kanu bagare ka CEDEAO jamana konna la mais il va essayer au présent choroba do de beka faire sous beke kube CEDEAO dirigeant do chou essayer à faire ko ka sanction bini jamana nunga mais il va y ka fo chamami ki ka distance anu ore la Abdraman Tiani ay déplacement ke kata Togo a talent Togo oui ayira la ka fo kaka bla kuna ko Togo port ku beje do ko Niger kanin Togo ku beje u ka pori ku ka port bu ka disposition na comme minan kadu e chogo chogo u ka minan tate donc o signal fort de ka fo CEDEAO si jamais na ga frontière fermée aga embargo maintenir lento Niger kan ne be nga embargo boaka ne be nga port bla u ka disposition na ne be Niger demain est-ce qu'il y a femme donc ni ata ga laje au stratégie là au courant CEDEAO bena le sigi minga bena le décision minga a décision qu'on a la chogo sugu bela balmo a bla au kuna ka fo Alassane nunu be fo ka sanction min ta ka bi Mali ni Niger ni Burkina ka kuna ke balmo abado CEDEAO e war min di Mali ni Niger ani Burkina ma kosa ina amaji Alassane nunu e CEDEAO chef d'état chokoroba damado be amadia ouye parce que obado CEDEAO be ka reculer de ou bas donc Francis Tobe ka humilié de ou bas donc Francis ka maîtrise autant ka maîtrise de ka bo CEDEAO ka dondoni ore la ma jouer do yere be ka abla commander là ko Alassane tena participer CEDEAO na sommet mingel le 10 décembre na participera malo avec son crise piqué malo abulo ni Alassane tara avec son crise piqué malo abulo est-ce qu'il y a ni Alassane tara avec son crise piqué malo abulo donc on stratégie là aba maintenant tout est mis en œuvre en dans les mêmes mines. C'est là où son coup pour sanction ou les cabonines jamana nunga. Surtout un monnaie comme il faut AS monnaie koi. Balma obega jamana chama la srane. Wa c'est là où jamana badel ni France bignon on a bi Togo ni France ti bena. Togo ni France te ka yon famu. Jamana badel mais Togo era konin doni AS là. Pratiquement est-ce qu'au bara bema banwa. Kabri asimi mena fanga la wakati mna. Togo présent à Yasmin Kanou. Al CEDEAO bané, coûte sanction wili ka bon Malika. Togo ko nous ma wili ka bon Malika. Ko wallahi kale kelemika sanction bon Malika abe Mali demain. Balbon anyere donc la CEDEAO est sur le point d'être déstabilisée. Ore semfe imaye Guinée-Bissau hésitation B parce que ni alama djangé ambalo fenaga fanga frito de do. Le Nigeria est menacé. La Côte d'Ivoire est menacée. Jamana Damado bi olu be menacé lendo. Et déjà Jamana Nani olu be yiningu semwala Mali, Guinée, Burkina, Niger.
Oh, jamana dɔw bɛ yen siga bɛ ka kɛ ko ni ala ma jan kɛ coup d'état bɛ sɔn ka kɛ n'olu bɛ coup d'état kɛ u bɛɛ bɛna don AES la k'u kalifa k'u jigi sigi AES k'u jigi sɛmɛ AES la balimaw en définitive a b'a kalama k'a fɔ ko Faransi ka ko de banna quoi Faransi ka influence de banna Faransi ka mangoya n'a ka kɔlɔlɔ o de bɛ ka yɛlɛ CEDEAO la o de siratigɛ la AES kɔnɔna la Poutine ko k'u mago bɛ dɛmɛ o dɛmɛ la ko wallahi k'a b'a dɛmɛ bila ka d'u ma k'u mago bɛ dɛmɛ o dɛmɛ la k'a b'a dɛmɛ ta k'a di AES ma a bɛ kɛlɛkɛcɛw d'u ma a bɛ kɛlɛkɛminɛnw d'u ma a b'u dɛmɛ musaka sira kan a b'u dɛmɛ yiriwali sira kan développement sira kan a b'u dɛmɛ u ka industrie créer o de sen fɛ n balima a b'a kalama nouvelle min fɛnɛ tombera bi ko Poutine est candidat balma émission partagée que Poutine est candidat à l'élection présidentielle 2024 en Russie que Poutine est candidat à l'élection présidentielle 2024 Russie là que Poutine est candidat balma a comme France kono que Poutine te ni présenté on Poutine m'a présenté il va être qu'à président mi mena o tena continuer ka Mali dɛmɛ président mi mena u kun jigi b'a kan o bɛna kɛ sababu ye olu ni président mi mena jɛ ka baara kɛ maintenant fɔra ko Poutine est candidat Russie aux conséquences la Mali là au kɔrɔ de ko jagoya Assimi est candidat ça de kuma yɛrɛ t'o la o kɔrɔ ye Assimi hali n'a mandat ye hali n'a banna an b'a ta k'a kɛ candidat ye parce que Poutine mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ continuité assurée Poutine mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu ye cɛw ye mɔgɔ minnu ye leaderw ye mɔgɔ minnu sont capables k'a fɔ tubabuw ma ko non tɛ donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ Poutine ka candidature a b'an hakili sigi a b'an jigi sigi an b'a bisigi k'a fɔ ni Poutine ale mana sigi Assimi fana bɛ sigi Mali fanga kɔnɔ o la an ka pouvoir bɛ kɛ pouvoir démocratique ye est-ce que y'a faamu o la i b'a ye k'a fɔ diɲɛ jamana bɛɛ n'an bɛ continuer ka baara kɛ o la u tɛna an tɔɔrɔ manamanakan na a ka pouvoir est-ce que y'a faamu démocratie c'est pas un pouvoir démocratique a donna ta a bɔra ta mais le seul fait de dire que Poutine est candidat à l'élection en 2024, avec l'Union européenne, a b'a jigi kari. Au cours des cas, on a continué à investir AES là, on a continué à investir Mali là, on a continué à investir Burkina là, on a continué à investir Niger là. Est-ce qu'il y a femme? Vraiment, il va y avoir une nouvelle douma sur le Poutine a une candidature. Nouvelle cas. Donc, on est là, fin sous bébé kake, il va y avoir, ni fin, il m'a analysé sous fin fait tagalaye, il va y avoir une coin à demander français là, à demander Union européenne là, parce que du coup, flatté, on a au corps. Pour que la naka toere là, Abdoulaye Job une délégation barre à la Chine. On est délégation de la Chine. Bon, abandon chinois, comment bon mané chinois et barra de gano chinois ma. Ou tale sinon ko comme Mali la kamba ka degundo comme Mali la gɛlɛya min bɛ aw kan Mali la fɛn min bɛ ka aw tɔɔrɔ bi san ko ye courant ko ye Chine ko k'a ye centrale hydroélectrique 4 di an ma ani centrale solaire 1 cɛ balimaw ni bɛ adamaden dɛmɛ i ka kuma man ca sa jamana minnu bɛ dɛmɛ kɛ wallahi u ka kuma man ca. Donc, ni un malien ou un courant de noa tolaye. Très rapidement, au de l'emballement, on a un courant de noa rata, ni un courant banene. Chinois ou l'aidou dama, chinois ou kateli. Koubena, est-ce qu'il y a famu sans nogonina? Centrale hydroélectrique. Koubena nani joani centrale solaire kele. Kafra Yursou fena ira koubena centrale solaire nani jo. Rapidement, au barao. Décembre, il y a les dames. Les choses s'accélèrent. Le développement s'accélère. Malika a trop. Développement à vitesse de croisière avec à multiplier par 100. Parce que bi, d'abord, tu vas vous faire, que Mali qu'elle est fin qu'elle est au bout de journalistes ou activistes ou là, ni fin qu'elle est au courant quoi. Ou là, antenne de courant quoi piège qu'on a là. Ma foi, courant de solution à un là. Mais, tu vas vous faire déstabiliser Bini, ko kele miye.
o de courant ko ye est-ce qu'il y a famu o be fait ku ban an ga fanga déstabiliser ni courant ko de parce que courant ko an gana yogo nege ni gouvernement nana kana soro ene courant ko ni atagala ni gouvernement investissement ba de make est-ce qu'il y a famu ni 100 ans là-bas ina investissement de make Mali ka population augmentera di an ga population augmentera kuma nyefleni investissement make donc ni transition anana avec ka kele géré on n'a pas qu'à gérer. Alassane me courant akem dama Alassane au courant aket kem balmo a jate me nedro Alassane au courant kem Mali là a tek Niger là parce qu'on fait un tas de mots BBC ni quoi fois ko Alassane menen ke on a on ti dala quoi donc on stratégie là il va y ka fo anana kana bi crise do konala est-ce qu'il y a fond anana kana bi crise do konala no crise énergétique en fleur sandani mina donc au là anga mundoni balmo il y a de l'espoir balmo nouvelle là-bas mune comme ministre be ga minanche yuka kasa nuka kusoche ka bo sevare we sevare kamla ministre est sevare kamla donc il va y kafo quand on na to ro jumene quand on na to est-ce qu'il y a famu Bamako de aba ni ministre ka chede betara ka banku ka keleke che beta ka ban attaque miseni men no wa centre konala surtout ga yoro mi ngumega ne joro no e sevare ku be ka o minan ku ka fara nyoga balmo abena ye centre attaque chaman ba de bena wala parce que ministre ku mega Mali déstabiliser na ka sevare kani akmi dogo choufe ka kelege minan che ka di terrorisme ma akme terrorisme formé au wakati on a fora sevare kan la kobana sevare kan kan belebele ko véhicule blindé badé nebe donc nous est sevare blassa iba ya atob na to ni ma fli gawo ma me ku taraka bo gawo atob na to gawo ale ni Bamako u ka base membe aéroport la o de lambalmo u ku yanga jamana menega di ministre marin aw ni ala cheni organisation chejugu mimi jamana déstabiliser balmo mo ka ngata sigiyoro do ma aéroport la mo mu ne sigiyoro di ministre ma aéroport la est-ce que o tigila mo ko ma kala ma ministre ma est danger mi o be tieni mi nge anga ko be ga ministre ma ko me bo kala ma wo ka strasser imagine ka ta ministre ma ka yoro tengu aéroport la ore la antenne transition sara so parce que olu de nana ka nyele olu de nana ka lakun olu de nana ka an bo ko kala ma donc balmo comme ministre ka bara to bana le 31 décembre al nu ka menaw ma banchela amu ka menaw ta ka afriko amba afrique nama akana skula utarao umatao le 31 décembre manem beki labo ka mena ma cheka afrique bo Mali kono so ma bla kata Côte d'Ivoire ou bien amu ka menaw ma bla kata Tchad au drone do donc Malien ko beki akli sigi beki jigi sigi vraiment il y a de très très bonnes nouvelles. Au témoin ko kita en balma ke mi et disons criminel mi fagali tchejugo ke balma o kam na la Mali anga police ni gendarmerie ka anga fu balma o aman yere yininga mo mi ni mbarake kita ka adama dum bono ninata angona anta do abe drogu qualité mta mais ko adama denga segani ki aklima mais anga nyedo enquête ou c'est fait. Mais quand il y a une population fait, ou quand ala kama ou kato sharia ko, a un message partagé à ce qui la population, ou kato sharia ko, cheni mi minela, moshi kana mangane ou kato enquête kake, ou kana son manga ou reka kere dimi me ana, nan dimina, iba don ni cheni, ay dimi min do anaka, balmo ala de se ka dimi bo, mais anga sharia tigila mo ko kala ni complice bala, ou kala cheni na kele no. En konin dans les malins, comment me procureur da. Balmo, ni, c'est-à-dire, il va y avoir, aye ni kominge, nyang ilibe daninka, al ni ko kobe mo wera kono wallahi take. C'est-à-dire, quand, ali sa deli ke kita ka ou fait, ka ou deliere, dimin donanare, angana fo kamanga kiritika, anga chen, anga to fanga tigila mo ka boloka, angana manganga, angana marchike, kiritigila mo be motiver lendo. Pour que ninga kiri bi seka ke chugo mina ay walia che chugo min ke e malien don entenini
mais an ka to an ka autorité quoi donc ni yɔrɔ la Fatoumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka wele bila malien bɛɛ ma bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi a bɛna ale événement ba min kɛ décembre la ani a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ Fatoumata Ɲani Batuli an b'a fo ni yɔrɔ la est-ce que y'a faamu donc n'an y'a fo an bɛ segin ka na Cheikh Soufi Ibrahim Bouare n'ale Cheikh Soufi Lassana Kane ka kalanden a ka tulubara in a bɛ ka a feere tulu min n'i b'a mun a bɛ dawula di a bɛ garisɛgɛ di a bɛ na ni bonya ye surtout an ka mɔgɔ minnu bɛ papier ɲini ni fɛnw na n'i ye nin tulu sɔrɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ wasa sɔrɔ i ka ko la donc a ka numéro ye 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ a ka safunɛ fɛnɛ bi yan est-ce que i y'a faamu safunɛ in i b'a ye k'a fɔ siritigɛlan de don n'i b'a ko don o don siri bɛ tigɛ dabalijugu Ala b'i kisi olu ma i garijɛgɛ de bɛ dayɛlɛ diɲɛ don o don est-ce que y'a faamu n'i bɛ safunɛ in ko a bɛ dawula fɛnɛ d'i ma donc safunɛ in ale bɛ manquer de tuma bɛɛ donc ni mɔgɔ minnu mago bɛ a numéro la pour que k'a commander i bɛ weleli kɛ toujours 75 58 76 32 a laban ye mun ye Cheikh Soufi Ibrahim Bouare a bɛ jabɛti fura feere ne yɛrɛ ye témoignage sɔrɔ a ka jabɛti fura la a ka ɲi mɔgɔw ma est-ce que i y'a faamu a ka jabɛti fura i b'a ye k'a fɔ i bɛ t'i ka taux contrôler n'i y'i ka taux contrôler i bɛ na i b'a bitɔn tali daminɛ n'i y'a tali daminɛ dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila i bɛ segin i bɛ commencer ka t'i ka taux contrôler n'i yɛrɛ ye min a la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye n y'a di mɔgɔ dɔw ma u bɛ ka satisfaction sɔrɔ a la wa a ka ɲi dusukundimi fɛnɛ ma a ka ɲi dusukundimi fɛnɛ ma donc toujours n'aw mago bɛ nin fura ninnu na a bɛ Cheikh Soufi Ibrahim Bouare ka mɔgɔ hakili jigin Cheikh Soufi Lassana Kane ka kalanden de don wallahi n balimaw hali n'olu ye ji di i ma a bɛ i mago ɲa donc an bɛ segin ka numéro rappeler 75 58 76 32 donc ko salamu aleykum